Alhamdulillahi rabbil alamin. Balama alisilame cɛman ni musoman, an bɛ ba yira an na n'o ye jumadonya ba ye. An bɛ Ala fo ka Ala barikada. Tanga ɲininen kɔfɛ Ala fɛ ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma, an b'an sinsin ni daliba masa tɔgɔ ye Ala min ye n'ale bɛ kow laban, Ala min ye diɲɛ hinɛ labɔlen tigi ye, n'o ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye. An b'an ka ko bɛɛ lajɛlen labɛn ka segin ka taa o masaba Alahu subhanahu wa ta'ala ma. An bɛ dɛmɛ ɲini kɛ o Ala subhanahu wa ta'ala fɛ, fɛn tɛ se fɛn na fo n'a kɛra Ala min ye, fɛn ma fɛn da fo n'a kɛra Ala min ye, wa fɛn bɛɛ bɛ ban ka Ala min to yen. An bɛ dɛmɛ ɲini kɛ o Ala subhanahu wa ta'ala fɛ. An bɛ tila ka yafa ɲini kɛ Ala fɛ min shururi anfusina, ka bɔ an yɛrɛ kun tɔɔrɔ ma an'an ka bolola baarakɛlaw, baara minnu n'an b'a kɛ fili bolo ma kan. An b'an bolo diɲɛ kɔnɔ bi minnu taara kuranɛ kala ka dodura bɛɛ sɔrɔ ka na, mais olu yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ Ala yɛrɛ ye mun de fɔ. O tɛna Ala ka ɲininkali balo la. E min ni e bɛ k'a ɲini gɛn i sen ani bolo la n'i ti k'a sɔrɔ o, i ti da la k'a fɔ e ta ye bila ɲɛ an ka taa ye. An filɛ diɲɛ min kɔnɔ nin ye yan, diɲɛ ye sɛgɛlafiɲɛbɔyɔrɔ de ye. A bɛ komi ni maa wulila dugutaa la, a b'aw sen na, a taara yirisumaba dɔ ye, a bɛ boli ka yirisuma in magɛn. N'a taara se yirisuma in kɔrɔ, a b'aw sigi. I b'a sɔrɔ dɔ ka hamina kun ye ale bɛ fɛ ka taa ɲɛgɛn na, o b'a ka doni jigin o bɛ taa o la. I b'a sɔrɔ dɔ ka hamina kun ye ale yɛrɛ bɛ fɛ k'i sigi de ka dɔɔni sunɔgɔ. Dɔ ka hamina kun ye jumɛn ye? An k'an sigi an ka dɔɔni baro. An nana ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ ta de. Yala o yiri sumala sigi a bɛ laban wa? I fɔna maa dɔw kɔ bi ma yiri in bila yen. Maa caman tɛmɛna yiri in sumala yanni ka se, donc i b'a bila i kunna don dɔ i fana bɛna tɛmɛ olu kɔ ten. Ala subhanahu wa ta'ala ye diɲɛ da tan de. O kama ni calcul bɛ jɔn jɔn kunkolo la, wallahi i tɛ fili. Bari saya Ala y'o layidu ta kuranɛ kɔnɔ. O kama n b'a fɔ yan waati caman, a ye saya bɔ a ka vie la pewu. Mɔgɔ si ka n'i sigi k'i bɛ miiri ni saya ye, k'a bɛ kɛ wala a tɛ kɛ, n bɛ sa wali n tɛ sa, o bɔ i kunkolo la. O latigɛla Ala subhanahu wa ta'ala ka gafe kɔnɔ ka ban. Fɛn jumɛn kan ka bila i ka programme na n'i kan ka miiri n'a ye su ani tile? O de ye Ala mana an fa saya kɔfɛ, Ala bɛna taa ne ɲininka fɛn jumɛn de la. Yala ne ka baara ye fɛn jumɛn ye diɲɛ kɔnɔ yan ni Ala bɛna taa ɲininka a la alikiyama? Silamɛ ɲuman bɛɛ kan ka ne k'i ka programme ye. Sinon saya dugu jɛra ka ban. Ala ko kullu nafsin za'iqatul maut. Ala ko ale ye maa o maa da k'i kɛra ne ye a k'i bɛ saya nɛnɛ. Saya yɛrɛ min bɛ yen n'ale bɛ maaw faa don dɔ saya bɛ ban. Kuma tɛ e maa min n'a bɛ ci e kama. Donc an bɛ tile filani min kɛnɛ diɲɛ kɔnɔ yan, hakililajigi kun tɛ foyi ye, an k'a kɛ ka ɲa. Bari i bɛ diɲɛ min kɔnɔ n'i b'a nɔfɛ, i jigi bɛ nafolo min kan, i jigi bɛ setigiya min kan, i jigi bɛ e taara 80 la. I ni dɔ ye denmisɛnniya kɛ o dana san 20 e taara 80 la. San 80 min n'i y'a kalifa e la, yala e sera ka mun de kɛ ne yɛrɛ Ala ye san 80 kɔnɔ?